بسم الله الرحمن الرحيم Ni Ala tɔgɔ ye, diɲɛ hinɛ labɔlen tigi, lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi. Nin ye Suratu Nasr ye, dɛmɛ kofɔ sura, Kurana sura 110nan. A jiginna Madina. Aya 3. إذا جاء نصر الله والفتح. Tuma min na ni Allahu Taala ka dɛmɛ nana ani Maka dayɛlɛ. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Tuma min na n'i ye mɔgɔw ye, u bɛ don Allahu Taala ka diinɛ la, o jamakulu jamakulu. فسبح بحمد ربك واستغفره. I ka subahanallahi fɔ kɛ n'i m'a ka tanu ye, i ka yafa ɲini a fɛ. إنه كان توابا. Ale Allahu Taala, a kɛra tuubi minɛ masa ye.